nanyo ga valeri kurtali kanu doni ni kodona imma akiri benendo aka barawla don gelado naka damfeunye anyi ishaqa ni ibrahima ma ani yaquba anyi ningelengel na belajelen kanda anyi nuhu fana kanda kagon ibrahima nye anyi kanani ke gamina buguluna nuhu buguluna Dawud la ani Sulaiman la ani Ayyub la ani Yusuf la ani Musa la ani Harun la ojuende la ameni mangela usara ani Zakariya ufana ani Yahya fana ani Isa ani Ilyasa agoniye Haruna balmake dende ne Musa balmake Haruna kullum gelengele gamin nununa obe wuli manyuma undoe ani Ismaila fana ani Ilyasa fana ani Yunus ani Lut fana ani nin gelengele na bela jelen fasaya uga jamana dambe unga nabi miyaye ani suandili ke gaminu ufaula anu dem vanala anu balmon vanala anyu sugandi ukanda kada sira degema min klenindo odina minu kana kadama odi alaga kanae alabi mokanda ni oye na ukanu nae tamina ga jonna nga kuma tabuloma halni nunungun flanga fera tembe kumechun kabuma nukera nubala ni bagali dan ala flega maminun sugani dale ala flega maminun bla benye ko halni ulu yere kunye fem fara alaka ko au kumbe perdu ya da ulu kon te flanga fiaw mais babal do kanyi siflanga fuma awa lima minu fora ayen kono nabi maula limana bi wajiben minu nye faramfasela oye nunu nye tan segni fora wolo bla min tora oye muhammad ye sallallahu alaihi wasallam an idris an shuaib an salih an hud an zulkufli an adam okumana abela jalemi be muga anduru dema ulle fora qur'ane kono limana bi wajibiya nu uye farawasela sabatora ulu fora qur'ane kono ngabbe makko gana mi mala luqman zulqarnain uzair niko golute ikafira nam ngani ugana bi makko nakari itikafiriya nam ulaika alladhina lude mowi ulaika alladhina nunde mowi atainahumul kitaba na kitabu duma la bidanhum makam yamana yodefo wala hukuma ane kitabu din nundema wala hukuma ani kiri no kodon odira nundema nabi miya fana dira nundema ulai ninnu ngafirara maganga nun ngafirara ni sabanye abate awnye mo besi nae ulu make kafiwe nae ulu tikafira nae de muhajirna Allah sariu ninnu bana ulu konti bande nam ulaika alladhina aqulu de mowe adallahu ni ala yulu kanda taqtadi maulamine ke ladege yudahum no luga kanaye wal tauhidi ani sabari nirola nam wa qad ihtajja al ulama don gelawe daludi nini ayenye ala anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam
كفالا كرا على كنما جدا ما كشي أفضل من جميع الأنبياء علي دكافسا النبي ما بلا جلين وبيانه أن جميع إخلاص الكمال أكو أني مني يكادو كفو دفالي جوجو بلا جلين صفات الشرف أني كورتالي مانغوتو بلا جلين كانت مفترقة فيهم أكو أشارجر نعم نبي مان تولا كان نوح صاحب احتمال نوح كنيه منيباي على قومه أكامو كتوروغا إبراهيم صاحب كرم إبراهيم كنيه منيماي رجل سون جلا كندو مجاهدة جيجالي جلا كندو سبيل الله على كسرالا إسحاق ويعقوب إسحاق أني يعقوبا وأيوب أني أيوب أصحاب صبر ولو كنجرا سبالي بقوي على البلاء والمهن جاربوكا والمهن أني جاربو وداود وسليمان أكو دوران سليماني أصحاب الشكر على ولو جرا بكرة دونجوي المهن نيماوكا يوسف يوسف وعيسى أني إيسا إلياس أني إلياس أصحاب الزهد أودي كنيه بامباوي وإسماعيل إسماعيلو صاحب الصدق عليك نيشين فلاي يونس يونسو صاحب التضرع oye kunye damakasilaye والثبات ani majigili ثم إن الله أمر نبيه okofe ala ya ka nabi ma nyamariya أن يقتدي بهم yala sa anana ladige no ubela jeli في جميع القتال jogo ubela jelena محمود no tano nedo المتفرقة فيهم nam فثبت بهذا na sabadirani oye أنه فضل الأنبياء agabo alede nabi ma ula fasaundi لما اجتمع فيه من هذه القتال nam fen koson no farla nyonga ala الله أعلم kaminin jogoina من الخزن nam لكن يقال إن المزية nam لا تقتضى الفضلية nam ولذا قال أشياخنا الحكم هكذا على الإطلاق أكاد دونغو على كرة دعافتني دام في بلاجلي أني وذلك حجتنا أنغو نبي من تان سيجن بالا ولا إلا لتورا دوي ودونغلي مانا ولا بلا من تورا دوي ودونغلي إلا سمو حكيل نتوبلا في تلك حجتنا منهم ثمانية من بعد 10 ويبقى 7 وهم إدريس هود شعيب صالح وكذا ذو الكفل آدم بالمختار قد ختموا نعم وهن قلدة نبي ما نونا فاماتولا أسوك ند فامي فم غفلا أو كفو جيم مسايا وكدي أمه kafara kira nabi miyaka o kira nabi ma minu nye o ye mɔgɔ fila ye Dawudu ani Suleiman naam ختمت بين آدم ونوح 1000 سنة naam ختمت بين آدم ونوح a ko wagati min bɛ Adama ni Nuhu cɛ 1100 سنة ko san 1,100 de aya وعاش آدم 900 Adama balola san 900 60 سنة ani san 60 كان بين إدريس ونوح 1000 سنة a ko min kun bɛ Idris ni Nuhu cɛ o ye san 1,000 ye وبعث نوح ل40 سنة o ye Nuhu yɛrɛ a y'ale ci ka si to san 40 ومكث في قومه 1000 سنة a mɛnna a ka mɔgɔw la san 1,000 إلى 50 san 50 t'a la وعاش بعد طوفان 60 سنة a balola ji dantɛmɛlen kɔ san 60 قيل بعث نوح هو ابن 355 naam naam إبراهيم naam ha 300 ko jumɛn وهو ابن 300 ale jeni نوح nu ayiwa do ko a cira k'a si to san joli 300 san 700 55 naam 50 إبراهيم Ibrahim قيل على رأس 2000 سنة naam Ibrahim ale wolola san 2000 daminɛ yɛrɛ la من
kamina adama la وبينه وبين min be alen nuce o qarne tande فعاش ibrahim balula sankeme ani biolobla anduru 75 anam وولده adde ismail balula sankeme ani bisaba كان له حين abi afabi fatu watimi yasur alisibe sambi sengi ani konondo يعقوب إسحاق abalmage seyaga wolula ale kofe ni santan nani وعاش o balola sankeme ani sambi sengi يعقوب yaqubu ni seyaga o balola sankeme ani sambi nani ani wolobla ويوسف yusuf ni yaquba isaga din ale balola sankeme ani samuga وبينه وبين min be ali musa ce o ye sankeme nani وبينه min be وبين musa ni ibrahima ce o ye sankeme duuru ye ani san bi wɔɔrɔ ani duuru وعاش موسى musa in 120 balola سنة sankeme ani muga وبين موسى min وداود be musa ni dawuda ce o ye sankeme duuru ye ani bi 599 kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn وعاش 100 سنة ale ye sankeme balo وولده a سليمان den suleiman balola عاش 52 sanbi سنة duuru ani dɔɔni وبينه وبين min be ale ni alakira ka bangini cɛ o ye نحو san 1700 سنة san ba kelen ani san kɛmɛ wolonwula ɲɔgɔnna de ye وأيوب ayuba in عاش 33 سنة ale balola san kɛmɛ salasa 63 san bi seegin ani san bi wɔɔrɔ ani san saba وكان مدة بلائه 7 سنين a ye san wolonwula kɛ jarabu kɔnɔ انتهى من تحبير من علم التفسير nin kuma in taara atahabiru fi ilmi tafsiri lisuyuti naam نعم نعم وهناك زوايا متعددة للأنبياء وعندما وقف العلماء عند عيسى هل يدخل في ذريتهم وجدوا من يستنبط ويقول من ذرية من آية عيسى بدو ننونا بيان فانسي وإنما أمهات القوم أوعية مستحدثات وللأحساب آباء ولأنصر البشر في عيسى هو اللوم وبمثل هذا احتج أبو جعفر محمد الباقر أمام الحجاج هنا قال له أنتم تدعون أنكم من آل رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن نسله ما أن رسول الله ليس له ذرية صلى الله عليه وسلم قال له الإمام الباقر رضي الله عنه كأنك لم تقرأ القرآن قال له وأي شيء في القرآن قال اقرأ أم ذريتي إلى أن تقرأ عيسى فعيسى من ذرية نوح من أب أو من أم قال له من أم فقال له نحن كذلك من ذرية محمد صلى الله عليه وسلم نعم بسم الله قل إقافو لا أسألكم نتي أو دلي عليه كراء الله سليقا أجرا سرالا إن هو نكا سرامكي إلا ذكرى هو يا قرآن الله سليم مكي فواجل دي للعالمين دام فيوني وما قدر الله نتي سراني دي نكا سرابي على لك وما قدر الله وما على الدون حق قدره أكادوني هجلا وما قدر الله وما على بنيا حق قدره أكابنيا هجلا وما قدر الله وما على بدو حق قدره أكابدو هجلا إيه أبي أنكر مويا تفسيرني نجوالة إيه تمامي قالوا لوكو ما أنزل الله كو على ما جينينجي من شيء فويلا على بشر ما نم ها ما أنزل الله على ما جينينجي على بشر ما نمفيغا من شيء فويلا قل إيغا فو من يلا جونيندو أنزل ما الكتاب كتابو جيني الذي كتابو مي جاء موسى نانا به نوي نورا no kage noroye وهدى ani kanaye للناس mawye تجعلونه ko awyere yahudiya ube kitabun je قراطيس seben buluye تبدونها abe do banga
وتخفون abi كثيرا caman dogo علمتم naam ni kuma in fana fɔ ko ye ɲuman ye buga morikɛ dɔ bɛ yen ko Malik ibn Suf a nana a bɛna kira kɛlɛ ala kɛra ko a ma ne bɛ kan ka dan ni ala ye ala min ye Tawurata jigin Musa kan yala e t'a sɔrɔ Tawurata kɔnɔ ko mori tulonenba ko man di ala ye a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ye mɔgɔ belebeleba de kɔnɔ furuku ka bɔ wali nafolo la awa a ko k'o b'a kɔnɔ nka a tun b'a fɛ k'o dogo de morikɛ in ka wajuli tun tɛ se o yɔrɔnin ma fiyewu mɛ kira kala min kɛ a sɔnna a dimina mɔgɔw ye la min kɛ a dimina a ko ala ma foyi jigin maa si kan o ko i tɛ kuma cogo dɔn ne ko ala ma fɛn jigin maa kan k'o kɔrɔ ye ko fɛn ma jigin Musa fana kan kɛ Yahudiw ko a ma ten a ye ko cɛ ye n dimi de o de kosɔn n ye nin fɔ o ko kuma na ko ni e dimina e bɛ di dɔn kuma de fɔ wa tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kuma fɔli ma bi an ma o y'a bɔ u ka ɲɛmɔgɔya la naam u y'aw ladonne fɛn na n'a kun t'o dɔn aw yɛrɛw wala faw a fɔ ala a k'a fɔ ko ala ka segin e k'u to yen nɔ u ka cogobaliw la u bɛ tulonkɛ nin Qur'ana in nin ye kitabu de ye an ye kitabu in jigin a barikalen don fɛn tiɲɛ tɛ a b'a don min bɛ a ɲɛkɔrɔla la yalasa a na bagawale kɛ duguw ba la ani mɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ duguw ba ani min b'a kɛrɛfɛ o ye Makan ani diɲɛ dugu tɔw ye dusukun ani sunfɛn tɔw nam maa minnu n'olu bɛ limaniya ni lahara ye olu bɛ limaniya n'a ye o la olu nam alhala olu bɛ tangali kɛ u ka saliw kan mɔgɔ min maa si tɛ yen nɔ min ka don ni ka bɔ ka tɛmɛ mɔgɔw kan n'o ye nkalon tigɛ k'a da Ala la wala a tigi ko k'u ye wahayi de ka na ne ma komi Musailimata kazaabi k'a sɔrɔ ma foyi wahayi k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ma ani maa min n'o tigi ko wajibi ne bɛna jigini kɛ misilama fɛn ɲɔgɔnna la ne Ala y'o jigin lamini ni e kun ye yeli kɛ tuma min dɔɔnikɛlaw n'olu bɛ saya ka sigaraw la malikaw u kɛlen bɛ k'u bolo fɛnsɛ a y'a niw labɔ bidoyinna o bɛ aw sara dɔgɔyama ka ɲankata la nam ni fɛn sababu ye n'aw kɛra nam dɔgɔyama ka sara u b'o de bila aw kan ni fɛn sababu ye n'aw kɛra n'a bɛ kun taqul n'a b'o fɔ n'a bɛ kuma ala ka hakɛ la tiɲɛ tana la ko aw ye nabi ɲuman ye walima ko wayi dira ka taa aw ma nam wa n'aw kɛra tastakbiruna n'a b'a yɛrɛ kunjɛ bonya ka bɔ ala ka kuranɛ ayaw ma ni kun y'o ye i kunna ko ba ye de nam wallahi ba'd anana ummari akelin muso t'i bolo den t'i bolo nafolo t'i bolo fini t'i kana i langolon ni sabato bisa iba tege nja o kore ko fuleta foyi tɛ n bolo kama komi n'a fɔ cogo min n'an y'aw da tiɲɛ fɔlɔ la aw ye fɛn bɛɛ lajɛlen to yen nɔ n'an y'o di aw ma kabini nafolow la ani denw na a ko kɔfɛ diɲɛ na n'a ma kɛ n'aw sago ye
ونرى شفاء عندك سنة دنبغو يه معكم تفرعوا كان ويكم في لكو سلسلك أكو بل منهم بي أو سرنا لدون على فينو أني تقول لا أكم بنكرة تما كبل نمبتو كلوا بقى سرنا لدون كبدي لما كبارما أن دنيا تولدي boli minu na ya kuma langolon fo ka fo olo ko do jinyo ala jinyo nyaula agata abadi erlason juru be tige tigera aw nu nyogonje tembe la jelen tununa awla na ukera na bo kuma langolon fo nyina Allah ta'ala alede fengise chili baye ni ye nyoda walma chigada masa mimba achi ka agili bo akonnana o keba de Allah we anin damar kulu falimba de alai ale bi nyama labo sula boli bado nyama la lu keba e Allah de to jumaindela no be aw yelema o ma kene chili bade Allah we su keba de alai sabati wadi tileke bade alay ani kalo nujjati li bawi zalika umi nyoy ode se masaka jeti mina ya ga fangala alalimi me don gela ina ga dambe unye ala de masai na dolo ke awye yalla sa awna kanda ni dolo nununye ngana dibi ula ani baji dibi ula tamo gonana abade awi ayo farambasiya mawi minumba dunga tasiala nya foyingo dolo abiko chamangede ngai mindama oyenunye anga seraw donay ka eru donay ka salawatu donay nam ala de masai na yauda kaminin ninna no eningelenye sabati babi aula den sola kalifalen bi aula fawko kolonna abadanye ayo farambasiya mawye maminum ba fam ala de masai na jiji kabo sambe ay labulige no jinye tembe la jele fale fena ay labulige kamini fale fena fenkene ula nambe fenkise labo kamini nyobulu kenen nunna no kise ugo kanyeleledo ay daligi kamini damarla kamini agilila tinsauna nu ukasuru nyogonna ani nawo wanyolu labo tagiri inabi ula ani zaytuna da ani gernadi udum bole me nyombe ay waso bulu bole me nyombe wa yana mata shabin adum bole nte nyombe ay fulalige kadura dema na denna adamina kuma abikiko disa ana mo ega do dallo jamambe ni fole unna anga sega mawi minum bedang limanianaye obenata wi ala mina ka jinonge alay ko gejinawi wi kafiru ويجينا وبدوك فرالك ماما يجينا بدوك فرالك كافر يرى كلا مشركي ماما نبي يلجينا لا كيلجينا لا كدو جينا وقتونا إبي جينا الشيطان نمبتو ni ñom mu rekele wala muy de yeen ba ko kalam ni bi ha bakoro ñu mu retan ni bi yele be mu ne mu di bakoro ñani mu retan ha bakoro ñani mu retan jëm bakoro ni ibe bakoro ni kelendi ani ñom mu retan ani mu sinu fana ba
ani fini ibo ala kalam ibo dini ka ɲuman ye i b'a dini ka ɲuman ye i b'a dini ka min ya i bɛ don tɔn kɔnɔ i b'a fɔ k'i bɛ don u ka tɔn na u ka tɔn sarite ye jumɛn ye sango sa i bɛ taa sɔnni kɛ i bɛ taa o sɔn sango sa i bɛ t'u sɔn kafiriya de ni silamɛ o silamɛ donna a tɔn kɔnɔ jinɛ tɔn o kɔrɔ ye ko i jɛnna ni filankɛfɔya ye n'i sara salitigi kan n'i bɛ cɛ min kunna a wajibiyara cɛ in kan n'i ma bɔ a k'i bila awɔ muso o muso ni tubira a banna kɛ tugu dayɛlɛlen don awɔ tugu dayɛlɛlen don jinɛ tɔn musala t'a la de a y'a to yen i y'a faamu kɛnɛya ani bana o bɛ Ala de bolo tɛ jinɛ bolo dɛ se tɛ jinɛ ye maa min bɛ e yɛlɛ se t'o ye se tɛ jinɛ ye se bɛ Ala de ye i ka bana ɲɛɲini ni cogoya ye min bɛ bɛn Ala ma kana taa yɛrɛ cɔrɔn ka taa kunnangoya se i yɛrɛ ma diɲɛ sigi in kun dala ka surun o ma de silamɛw kana fɔ i bɛ taa dawula ɲini jinɛw fɛ yen nɔ se t'u ye n y'a fɔ a ye cogo min a y'a hakili to Ala tɔgɔw la a ka hakili to Ala batow la jinɛ ko ninnu a ka sen b'u la n'o tɛ ka sɛgɛn diɲɛ la ka taa sɛgɛn lahara o bɛ ka ca dɛ ni mɔgɔ min b'a la i b'a fɔ ko n bɔra n tubira ka taa Ala ma n bɔra n tɛ foyi di bilen kana siran ɲɛ dɛ kana siran jinɛ ye ko n'i bɔra k'a bɛ bana si ma non i jigi da Ala kan ya shafi ya shafi ya shafi i bɛ Ala wele n'o ye i ka bana bɛ kɛnɛya non o ma Ala dɔn a dɔn ni hakili la o ma bonya a bonya hakili la o ma bato a bato hakili la naam wa khalaqahum naam Ala dun de ye jinɛ ninnu da dɛ wa kharraqu banina Ala ye min da olu bɛ kɛ Ala jɛɲɔgɔnw ye cogo di ne y'a fɔ a ye danfɛn bɛ bolola sɔnnen dɔ ne bonya ye danfɛn bolo a bolola sɔnnen dɔ al-ghaniyul mutlaq ya Allah de n'a fɔra dɔ ma ko ya ghaniyu ye a bolola sɔnna de n'a fɔra ko bonya bɛ karisa a bɛ siran Ala ɲɛ Ala a bolola sɔnna de min bolola sɔnna o tɛ fɛn tigi ye a tigi Ala de ala tigi kelen de bɛ ko fɛn ninnu na o ye jɔnni Allah voilà jinɛ ninnu yɛrɛ fana o bolola sɔnnen don o tɛ se ka maa kɛ foyi wa khalaqahum Ala dun de y'u da wa kharraqu banina wa kharaqu bi takhfifi wa tashdid u ye den cɛman karaba lahu Ala ye wa banatin ani denmuso bighayri ilmin n'a ma kɛ ni dɔnni ye subhanahu Uzairu ye Ala den Malikaw ye Ala denmuso ye subhanahu sina bɛ Ala ye wa ta'ala Ala ka se korotalen do amma ka bɔ fɛn ma n'o bɛ Ala magakutu n'o ye bari'us samawati sankolo dali sindiba de ye Allah ye wal ardi ani dugumakolo anna cogo jumɛn de la yakunu waladun ni den bi kɛ lahu Ala bolo walam takun sahibatun k'a sɔrɔ muso ma kɛ lahu Ala bolo wa khalaqa kulla Ala dun de ye shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen da wa huwa ale Ala ye alimun dɔnnikɛla do bi kulli ni shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen ye ذلكم a ka o de ye Allah ye ربكم ale de ye aw ma ye لا إله foyi ti batu tiɲɛ kan إلا fo هو ale de خالق كل fɛn bɛɛ شيء lajɛlen dali b'a do فاعبدوه a y'a kelen batuko ye وهو ale Ala ye وكيل tangali b'a do على كل fɛn شيء bɛɛ lajɛlen kan لا تدركه الأبصار ɲɛw ti ale digiɲɔgɔnya وهو ni amu ye hali ni a y'a sɔrɔ limanajon b'a ye lahara wujuhun yawma'idhin nadira ila rabbiha nadira ko ɲɛda dɔw lahara dɔn na olu cɛ ka ɲi u bɛ filɛli kɛ kadiri o ma Alakira ko
سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر أبنا ماي كما بكلو جومي تننسو نم وهو على يدرك الأبصار على بينه دنيا وهو على اللطيف لدي هن النغم مساي الخبير لدي قد قلن دولني قد جاءكم بصائر لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير آية ذكر كان يقصبه لطيف آية ولف لن يقوم بالا يدوي نعم abadi dallu bangalin nanauma من ربكم kabamaru فمن momi أبصر ne dallu nunye فلنفسه oya ye ayirede ومن momi عمي no nye fiera عليها obi fien atoro bayirede kan وما أنا ne make عليكم tan auka بحفيظ ni tangali baye ni maka baro kolosi وكذلك nam وكذلك oto ende la ko anga ni bangali njoyala نصرف ambe الآيات aya banga ko ilema وليقولوا kafiru nafo درست kui kalana de ma ko ce ngalane de kui karamoye awa numgende dogama do ko nam yelazana banga mawiye alamuna minun badon اتبع ما ega fembatu أوحي yo wahi إليك kanima من ربك tabi mawrono qur'ane لا إله sebatu mate إلا ko هو ale وأعرض eki kodi عن المشركين gabo blanga fuma ولو شاء الله na kunyala ja ما أشركوا filanga fu kuntina filanga fiade وما جعلناك amma ake afizan tangali bae عليهم ukan وما أنت emake بوكيل ni besile bae عليهم ukan kubi karabali manega ولا تسبوا الذين ya suru jaru ayamana agana wala tasubbu alladhina agana moga badrifum mneni يدعون buga femnu mwele mai من دون الله na magina alai ويسبوا الله ubi ala neni عدوا ya dalila بغير na علم magini doniye كذلك aslama ay najere ko ugana boli badlo ga bolu neni kono te kube nenni juru sara alala ote wala tasubul lil sabab nuzulha Allah ta'ala kuma jigine wa ma ta'abna min dunillahi hasabu jahannam aw ana biga femin batu na makene alai o jahannama minen doade o kele salamo kan nenni cara boluye filangabu ye ñogon fara ñogon kan ala qawlihim ukeli kan yasbuna allaha ko olu be ala neni nazira sabil muslimin silamo kan neni nola li asnamihim olu ka bolu ye fa nazalat al aya aba aya in suru laga jigi wa qila aba silama aya la jire mewo minnu b'a fɔ ko silama minnu be maɲumanw bonya ko ni kafiru be kelen ko sabu ko kafiru yɛrɛ b'a fɔ ko olu tɛ boli ninnu batu illa liyuqarribuna ila Allah zulfa ko olu tɛ boli batu foyi kama fo k'u gɛrɛ Ala ma i y'a faamu bon silama jumɛn de bɛ Ala neni ko ka da kan ko maa dɔ y'a karamɔgɔ neni ne ma waliju bonya na si ye ko ni y'o karamɔgɔ neni ko a bɛ neni ta juru sara Ala ma sabu ale dalen b'a la ale karamɔgɔ ye bonya min sɔrɔ a y'a sɔrɔ ni Ala de waliju a kɛcogo ka ɲi min bolo a kɛcogo ma ɲi min bolo a bɛɛ b'a dɔn ko waliju ye bonya sɔrɔ ni Ala de ye ninnu ko k'u bɛ neni juru sara Ala la o b'a yɛrɛ ko Ala ka ko man bon ninnu bolo de kɛnɛkan ko don ne y'o de fɔ a ye silamɛw ani kafiru jobatulaw filankafu a ye fɛn kelenw tɛ u ka lahalaya yɛrɛ tɛ kelen ye dɛ o tɛ kelen ye dɛ ninnu Ala ko man bon ninnu bolo fiyewu a fɔlɔfɔlɔ u sonnen tɛ kira si ma Ala ka kira ayi u ti don u ka da fɛ fiyewu
kelen filana ala yɛrɛ man b'o bolo o bɛ kuma min fɔ u da de la a t'u dusukun na ka fɔ ala de ye sankolo da ale de ye dugukolo da ale de ye kita a b'u da de la a t'u dusukun na n'a kun b'u dusukun na aw kun tɛ sɔn ka nɛni saga ma ka fɔ ninnu ye an ka ala nini an fana b'aw ka ala nini ka sɔrɔ dun b'a dɔn ninnu de bɛ ka surunali dɔn aw ye ka sɔrɔ ala min ma aw b'o nɛni cogo di voilà kafiri kɔni ye kafiri de ye dɔrɔn filanko fana ye filankafo de ye dɔrɔn différence ba de bɛ olu ni silamɛw cɛ ne kɛcogo tiɲɛna mɔgɔ min bolo an ka jɛ an ka ala tile o tigi bolo nka an kana silamɛw bɔ silamɛya la dɛ ka t'u suma ni kafiriw ye ka t'u suma ni musiriku ni jɔbatolaw ye an kana o kɛ awɔ an kana o kɛ fiyewu naam dɔ ko inna aba talib ko abu talib lama hadratuhu alwafatu tuma min ni saya nana ma faqalat qurayshikaw ko intalqu bina ayita nan ye inadkhula ala hadha ar-rajuli an ka don nin cɛ in kan wala amrahu an b'a yamariya an yanha an nabna akihi awa a ka a balimakɛ den a k'a bali ka ban ma fa inna nastahi bari an bɛ sami an naqtulahu ba'da mawti an ka faga awa ale fatulen ko فتقول العرب arabu bina fo كان عمه يمنعه ko binakɛ in ko de tun b'a bali فلما مات قتلوه tuma min ni binakɛ in fatura k'u y'a fa فانطلق أبو سفيان naam وأبو جهل abu jahali ani abu sufyan u ye ɲɔgɔn ye والنضر بن الحارث an nadir ibn al-harthi وأمية ani umayyatu وابن خلف naam وعقبة بن أبي معيط naam وعمرو بن العاص naam والأسود بن أبي بهتري naam إلى أبي طالب ولنا نقدر أبي طالب ما فقالوا ko يا أبا طالب ya aba talib أنت كبيرنا وسيدنا ede an ka makurubai anan ka ɲɛmɔgɔ ye وإن محمدا muhammadu dun قد عزانا وعزا a آلهتنا y'an toro a y'an maw toro فنهن an أن تدعوه naam kwan na ni ma de i ka wele فتنهاه i ka fatantiya عن ذكر ka آلهتنا bɔ an maw ka kofɔli ma وندعوه وإله an fana bɛ a n'a ma to فدعاه a y'a wele فجاء النبي صلى الله عليه alakira وسلم nana sallallahu alaihi wasallam فقال له أبو طالب abu talibi ko a ma إن هؤلاء قومك ninnu y'i ka mɔgɔw ye وبنو عمك ani binakɛdenw ye فقال الرسول الله صلى الله alakira عليه ko وسلم sallallahu alaihi wasallam وما يريدون u bɛ mun de ɲini قالوا نريد أن تدعنا وآلهتنا ko an b'a fɛ de i k'an to yen an n'an maw وندعك وإلهك an fana b'i to yen i n'i ka ma فقال له أبو طالب awa abu talibi ko a ma قد أنصفك قومك awa i ka maw tilennen ye de فأقبل منهم a minɛni kɛ kabini o la فقال النبي صلى الله عليه وسلم alakira ko sallallahu alaihi wasallam أرأيتم إن أعطيتكم هذا a ko naam أرأيتم a y'a ye إن أعطيتكم هذا ni ne nin di aw ma فهل أنتم معطي كلمة yala aw bɛ sɔn ka dakuruɲɛ kelen di ne ma wa إن تكلمتم بها ni aw kumana n'o ye مكلمتم العرب aw bɛ arabu mara ودانت لكم العجم a faranfiw bɛ majigin aw ye وعدت لكم الخراج kabilaw bɛɛ lajɛlen bɛ majigin aw ye قال أبو جهل abu jahali ko نعم وأبيك an b'o di ma an ka lani fa ye لنؤتينكها an b'a di ma وعشرة أمثالها a n'a ɲɔgɔnna tan فما هي a ko jumɛn ye فقال naam faqala ko قولوا لا إله إلا a y'a fɔ الله la ilaha illallah فأبوا u bana ونفروا u murtila فقال أبو طالب abu talib ko كل غيرها يا ابن أخي naam فقال نعم. كل غيرها يا ابن a أخي ko i tɛ dɔwɛrɛ f'u ye n bɛna kɛ den فقال a ko يا عم ما أنا بالذي أقول a غيرها ko ne tɛ maa ye min bɛ dɔwɛrɛ fɔ min tɛ nin ye ولو أعطوني بشمسي فوضعها في يدي hali n'u nana ni tile k'o da ne kini bolo la ما قلت غيرها ka na ni kalo ye k'o da numan bolo la n tɛ nin kuma in tana fɔ فقالوا u ko
لا تكفرنا عن شمتك آلهتنا أكمنا إبانغان نني أما وكان نني دبلا أو نسبنا من يعمرك والما من بكي نعمريا أنفنا بانتا جل سرولا فنزلت أن يسر لك جل صدا لذريع وبقى السلام من دائري كوداتك كيرا بارك بلودي وبقى بولون نمباتو لو يرتارو بقى ممكن أبدونا ونحن أعبد لله من القائمين في الأسهار واتخذوا سمتنا علينا دليلا وغدونا له قول النار للمغالي جزاؤه والمغالي فيه نعم تنجيه رحمة الغفار ولذلك يأتي الأمر بالله نعم بألا نسب ما يعبد الذين أشركوا بالله لأن لسنا لا ذنب لهم نعم جنوب بلو لو جنوب بلو باتلو بلا ولا أنغنا نريب لا بلو باتلو بلو ندينا نعم شابوي كافين لا جوفو فينا كوا نعم نعم كذلك أقول هنا زينا أمي نعم زينا وبين نجيم دكسو ودوانا وطغيانا بعار علم بقيمة الحق سبحانه وتعالى وقدسيته سبحانه وتعالى نعم بسم الله كذلك وجوهن دلا زينا أيام مصر لجي لكل أمة من دون بلا جلني عملهم غبارلا ثم كسين مرجعهم udonyoro إلى ربهم usagnyoro إلى ربهم bigada umadema ينبئهم abu kibaruya بما lifenye كانوا nukera يعملون nubobara وأقسموا ukalla بالله nialai جعل أيمانهم ugakali sebere bela jelenna لئن جاءتهم آية ikabako nanuma ليؤمنن idaludo nanuma kolo beli maneya بها nai قل egafo إنما الآيات kabako عند الله obi Allah ta'ala duwero وما يشركم munde be awla duniya أنها kafo kabako إذا جاءت na لا يؤمنون telimaniya ونقلب أفئدتهم ambo nyedaw yelema وأبصارهم anu nyew كما ambo udu sukun zage nam wono qallibu أفئدتهم ha na ni fenyele manambro bitu ko tambiuge ونقلب أفئدتهم ambo dusukun yelema وأبصارهم anu nyew كما komi na fujomi لم يؤمنوا numa limaniya به nayi أول مرة si folola ونذرهم ambutu في طغيانهم gafilila يعمهون ala kanu be kunasiri ولو أننا nagu ya sur'an أنزلنا الملائكة nanye malikaw jugi إليهم kaduruma وكلمهم الموتى ni suye ukuma ɲɔgɔnya وحشرنا كل شيء na ye fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan عليهم u kan قبلا ɲɛsinbagaw ye ما كانوا jamakulu kɔni u kun dege ليؤمنوا n'u bɛ limaniya إلا أن يشاء الله ko ni ala y'u ka limaniya kanu ولكن أكثرهم nka u sɔn caman u bɛ يجهلون fili o ma وكذلك o cogoya in de la جعلنا عدوا an ye jugu kɛ لكل نبي nabiɲuman bɛɛ lajɛlen ye وسيأتين الإنس yadamaden setanew la والجن ani jinɛ setanew la يوحي بعضهم do bɛ wayi di إلى بعض ka toro do ma زخرف القول kuma masirilen na غرورا marasali la ولو شاء ربك n'a kun yi maja ما فعلوا u kun tɛna o baara وذرهم i k'u to yen nɔ وما ani fɛn min يمطرون i ko nkalontige ولتصغى أفئدة الذين ani yalasa maaw dusukun na lamɛnni kɛ إليه
كترما لا يؤمنون نولد لمنيا بالآخرة ندل من الله وليرضوه وقجني أما وليقترفوا ما ونفهم برا هم نولي مقترفون برا باوي أو أبتغي حكما نعم ala ya jira ko jugu be kiraw no fi wati bela jirena abi ga la degele di ala kirama sallallahu alaihi wasallam na balmu e balmu minun ni okona fi mawkibir risalat ya muhammad ka fo kay nyi sini jugu e o mafulela kirawo kira no demena jugu nyi sina abela jirema mais jugu tise kira law manin nu tise ma ba wala jogo sila نعم قال ابن مالك نعم بن دينار إن الشياطين مالك بن دينار go إن شياطين الإنس igadu ko adamadin shaytanu أشد علي من شياطين الجن kuga gele alayka katame jina shaytanu ba وذلك إذا تعوذت بالله ذهب عني شياطين الجن bari ni a'udhu laifu jina shaytanu ulubu ma bo ila الإنس nga adamadin shaytanu أجعني ubina ila فاجرني إلى المعصية abi sama kadru ala kudama قال الغزالي ay khutabi go كن من شياطين الجن في eka أمان ke hakili sigila ane hakilla sigila kamini jina shaytanu la وحذر من شياطين الإنس ngai ki chogodo abad adamaden shaytanu dima إن شياطين الإنس igado ka foko adamaden shaytanu أراه شياطين الجن ulu ye jina shaytanu la fiade من تعبي kabo singema وهذا على أن المراد شياطين من الإنس ago ninyede ko lanyini ye ko shaytanu don kamini adamaden na وشياطين من ali الجن shaytanu do kamini jinawla قيل إن الشياطين كلهم من إبليس doko shaytanu belajele mina من إبليس bebola iblis la وذلك أنه فرق أولاده nam barika sabke aba deun charinde فرقتين jama fila فرقة توسوس للإنس nam فرقة توسوس للإنس ako jamado obe waswasilke arama deun وتسمى شياطين الإنس oba afo oma ko arama den shaytanu فرقة توسوس jamado obe waswasilke jinanu mawu وتسمى شياطين obo الجن weli ko jina shaytanu وكل صحيح anga be saledo nam ako aduwun kasro jamado igado aduwu lafzun abifo mo kelema abifo jamama nam ngani juga sabu chara di aduwu no bi chaya ko nam abike dawi fa innahum aduwwun li ila rabbil alamin ako aduwun innahum aduwun ma ko adaw فكلمة عدو تطلق على المفرد والمفردة أيضا عدو يفو كلمة يفو مسكلمة والمثنى والمثنات عدو يفو كفلامة يفو مسفلامة وعلى جمع المذكر وجمع المؤنث هكذا عدو يفو جمع مذكر ما يفو جمع مؤنث فنما ايوه فريدا فانهم عدو لي نعم اهبطوا بعضكم لبعض عدو نعم ألم أنهكما أن تلكما الشجرة وأقول لكما إن الشيطان لكما عدو مبين نعم شيطان عدو وهم عدو وبعد ذلك يقول واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء أكو أعداء جوجا سابو شارع نعم فأبتغي حكما يلا نيكا كير ديلا نينيوا غير الله على تنانا وهو الذي على دي مساي أنزل الكتاب لا كتاب جيجي إليكم
kana umma mufassalan halakani ni o faranfasiyale do walladhina mu'minun atainahumul kitaba nanyo tawreta kitabu do ma Abdullah bin Salam nunu ya'lamuna ulubadun annahu qur'ana munzalun jigin fendo min rabbika kabo imama bil haqqi ni tiye wala takunanna ikanage minal mumtarin ikana mogodoe wa tammat kalimatu rabbika bitahfifi wa tashdidi munzalun munanzalun nam wa tammat kalimatu rabbika maga kelema dafara ni kiru ni babaluwe sidqan tiela wa adlan anit lenyala ni tamizide la mubaddila falani bate li kalimatihi alaka kelema ye ko bi woya wa huwa Allah ta'ala as-sami'u lede meni gelay al-alim lede don gelay wa in tuti akthara man mo son jaman batu biladi minum bek duguma kullaka min kafirula yudilluka ubilla banke lafili an sabilillahi kabo ala kasra jelema in yattabi'una kayfai batu illa dhanna ko biskiyade wa in hum umagire illa yakhrusuna ko men galonde tige inna rabbaka emma huwa ale tigi a'lam man ale be mogodon yadillu no be fili an sabilihi kabo akasrama wa huwa Allah ta'ala a'lam ale de don gelay bil muhtadina nimma kana newnye fakulu ay dumunige mimma kamini fenna zukira ismullahi nuye ala tofo alayhi o gandigali kan in kuntum ne aw kera mu'minina limana jonye bi ayatihi ni ala ka ayawe wa ma lakum munde be awye alla taqulu na de dumunige mimma kamini fenna zukira ismullahi ni ala tofo alayhi o gandigali kan wa fassara ma abadi ala e fem farambaziya lakum awye harrama na yo haramu ya alaykum awka lama ko femi tudrutum ni yaw digu ilayhi kaduruma wa inna kathiran iga don ko chama la yadilluna ulube fili hawa'i ni unnu dengawiye ghairi min na majeni doniye inna rabbaka emma huwa tigitigi alam ale de don gelay bil muhtadina ni dan sagu bawiye daru zahira al-ithmi ay junubu ko kana to enno wa batinahu ana dogole innal ladhina junubu kenemata ana dogole koko lutoy junubu mi ni kelen ti se kaje foni mogodo wije kaje o junubu kene kantai jeneyan ani shenun nu ani sunfengwa ala kodato awa junubu dogole njumai yere bonya hasidiya mone mogokoro kabanyirela yere jira nyemaya kanu wana nyono nam innal ladhina mu'minu yakzibuna al-ithma no lebe junubu bara sayajzawna bino lu saralara bima ni fenye kanu nukera nubu bara wala taqulu akana dumunige mimma kamini fenna lam yuzkir isma luma la tofo alayhi okan wa innahu igado kafo lafisqun fasiyado wa inna shayatina shitaniu la yuhuna ulube waidi ila awliyaihim kaduru beslibauma yajadilukum yala sauna ususul nyonya inna ata'tumuhum nam inna ata'tumuhum na yo batu innakum aw kamushrikuna awe flanga fude aw man akana dumunige fenna ni uma ala tofo ola femfe nama kantige ni ala toyi akanodu obo awbo batu kono jafam fisqan min fura ayen gono ويندي إن الشيطان لا يهون له هكذا لو
nin be kantigeli kansari awo kantigeli do nga nyinne be salama fe ni be dumuni dun ikala to ko fala o ko ni mustahabu de wajibi mi wajibi kantigeli zahiriya tigiu dawda zahiran nu ole ba ko fengo fe ni ba ki ka bismillah do rebe na ni bi tay wuli ika tay do fe na ba bismillah ne be dumun do awa minan ko ka bismillah ni bi tobil ke ba bismillah ni be logo do bismillah iki ko ni ba ki iba ko bismillah naam بسم الله أو من يلا مغامي كان لوتي لما جرى ميتا سوية فأحييناه نياتك يناميا وجعلنا نورا نين نورك له أي يمشي نابي تاما ناي في الناس مغولا كمن وبكم هنا فمغوا مثله وتيجي مثاليا في الظلمات نو تيجي بدبيو دلا ليس amage بخارج bubaye منها kaminala كذلك uchuendela زين ما wifem masri للكافرين kafiru ye كانوا nukera يعملون lugobara وكذلك ni وسبب نزولها أن في أبي جهل حمزة أن أبا جهل عليه كراكرون لبانكو فلاي ونانو يفو حمزة تاي حمزة كالسلامية كران لا بسال دي كفرولا أبو جهل يبالا منكو ينفاي منكي أياك بيه كالاتا كان أبو جهل كما أكو منابينكي أتكبالا أبو جهل كرا بي دمك سنكتر حمزة تما aba ya Allah alaikum wele abu ya Allah de abi ka min ge ni dala aya meke nalumai aya maunen ka am fa fun oya hamza ko mayri ga nalum yawiwa ha abita farakrunta ko alai ko batu nabshi da ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah assalamu alaikum nam وكذلك kutuendela جعلنا أكابر anye korobalenge في كل قرية dugu bela jelena مجرميها dugu inga junubu kelawe يمكرون yala samu na cheninge فيها ala وما يمكرون dugu dabalige إلا بأنفسهم onu yereude وما يشعرون nga uta donne dugu nyana nyemo de banyi dugu chana nyemo de ba chan ya fam dugu bela jelenga nyemo urde be dugu tro akaga nu banaga limaniya ma minu mba fe ga limana bitlaga do ulul limanache oni ya dugu nyana fana dugu nyemo de ba de yanyi ni islam yayi ani ko bedu naam nini ayen le rabu chokodo nam إذا جاءتهم آية ni daludo nanuma قالوا obafo لن نؤمن aun de limanaya حتى نؤتى kuka aun son مثل ما kenyona la أوتي رسل الله yodi alaga kiramuma الله ko obafo kuti limanaya fo oko son fenyona la no de alaga kiramuma اسم الجلالة لا تقرأنا على كم يساو الله تعالى على دون جلاي حيث يرولا يجعل رسالاته نعم كراك إنه فيصيب صغار دعاء ما بنا سر لجي الذين مولا أجرموا نلجي نوجي عند الله على رو وعذاب عن العذاب نوجي بما نفين سابي نوكرا نبي تبالي الله فمن مؤمن يريد الله ni ala ya la nyini de أن يهديه ka tigi kanda يشرح صدره aba tigi disiriwa للإسلام silamaya ka daile ka silamaya nige do ala ومن diga do ga fuko kuna ngobe kuna ndi bi ala kan fara kuna ndi ko nga tamansin ba bela jili kuna nja tamansin way disiriwa le silamaya la fara ka sali nige bi do ila na fara ko sun ibe kordo singalo do ni goro
n'a fara ko jaga ibe ko do kana fura jaga bo n'a fara ko hiji imana fen sor do bida hiji la a bara be nege bela iba ke ifar fonne mba ke ibe wuli ga yisa ma ifar fonne a bara bela jele nege bido la oye kunanja tamansin nga kunangoya tamansin ebe bara num beke daga bondala de la nimma ke mo ba ko mbana kake nal nu joda ka sallam qamu kusala usara ba to dubijo oye kunangoya tamansin kunandia dubi sama ka arjana ma kunangoya obi sama ka to janama malaka ngisam nam momi ni ala ya lanyini ka tigi lafili aba tigi disike koronenye degunenye abi gomina fode abi ga jago ni nakili bi ga jago ayelede sangolola kadhalika na fon nakili bana ma jago ayelede sambe kadhalika okelin juala yajallahu ar-rijza ala be noge ala alladhina mawuga la yu'minun ma minun delimanaya hadha nimini eboka siratu rabbika ninde emaga siratege mustaqiman dugo sukrak medwoge wasibe allahumma ya muqallib al-qulubi wal absar ثبت قلبي على دينك اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلبي على دينك ندو ينكاي كتوكا فوكو على كي سبتي بسكون بلا دبلا بو يلما يلما نعم هذا من قراني صراط ربك اكوني نinde emma gasradege mustaqiman ala kani man atleledo qad fasalna al-ayati abadani ayo faramwaznya go banga liqaumin mawi yadhakkarun mamin be wajuli mina hum darus salam isidube uluyede inda rabbihim umaro huwa arjana so de biyo afo kisidu arjana de huwa akok manala waliyuhum ala de uka kotigiye ubesilibaye bima ni fentawe kanu kera ya'malu baran mange yawma ega don dase nasuruhum dommi nambu faranyonga jami'an wala ni alabu faranyonga ubela jele ya ma'shara al-jinni ya uba fuma ya jinaw jamagulu qad istaghfartum abati awe chalige min al-insi kamine ana madewna ni ko filide wa qala awliya'uhum jinaw ayo adamaden jamala fille ka wasra jele ngade nam wa qala awliya'uhum aw bezili bawo jinaw batuli bawo min al-insi kamine adamaden rabbana ya amma istamta ba'duna aundo de damuna ibadin ni doye do nafarani doye balagna ajalana ansiranga sangama alladhi sangami ajalta yu sangada lana anye wetiyama kene qala Allah ta'ala kuma naru tasuma maswahum udi au donyoroe khalidina dume bagadi awi fiha tasuma ngonnana illa ma ko femi sha Allah ni ala ya kanu gamini watu lo kabbo kataji kalami inna rabbaka ayembe o hakili jingi ni khalidina fura yoro qur'ana kono katasuma dungo bi duma akambe kafiru de aw ko ala ko khalidina fiya kutibo ko ni man go bi bo me yoro shite ko ala ko limana jon ko khalidina fiya wala khalidina fiya man fudrun amun mukhassasun yaw akambe kafiru de ay na qur'an ta galaje awen yoro ko sallallahu alaihi wasallam aw agad nam ila ma sha Allah ay istisna'u to bayara ko dumali ma bobile wala webo katro min masa ni kafri gondo anni ebora kalté dola ibta kalté wer dola itibo ngali mana jongoni o bibo mo bi bon ni suran don yawo ka bogoni aga foko mo do ne ko ka botas mala ni suran don ko o to qur'ana kono ay o tigi ma qur'ana fam qur'ana ko min be dumo e kafru de yawo nam rabbaka
imma hakimun masakiri benen do ga barala alimun dun gela do naga dambeunye kadhalika nunu nda muchugola walli ba'd wali arama dengu dal gelaw ni jinaw uluga nafani nyoy yado jina batla do benu ulube kabako ko wereke ulube waru bo me chama be ne basru jina ba wonde gende nam kadhalika tuendela walli ba'd walimin amen do ligela do besli oya ba'dan dola bima li fensabe kanu nukera yaksibuna ni yaksibuna nu baraka min kutawla ya masara aljinni ya jinaw jamagulu walinsi ani ana waddun jamagulu lam yatikum rusulun akon walli ba'da adh-dhalimin ba'dan li ha bima kanu yaksibuna ha ni wajuli bayde ako ndeni gelaw ambe sedi uma nyogonga eka president na jamane ni egerando ni gilay ibayen do ni gila wore bi nekane talo ko bu kasgeno la igana ka wore yere sigira jomi badon ubetlen ga ode gnyo coup d'état ni jamfa ndo ni bo chola nga ika kiwale ne basima ko yu khadhu zalim bi zalim bendo ni gila minan lindo ni gila ala ko hadithul qudsi la ko yantaqimu Allah min adh-dhalimi bi-dhalimi summa yantaqimu min kilayhima ala be tajur sara kamin do ni kilala ne anyo mandu nyunanye ko fe ala bi ka tajur sara ufla bela jelela nam wama min yadin illa yadullahu fawqaha wama min yadin illa yadullahi fawqaha وما ظالم إلا سيبلى بظالم نعم بسم الله يا معشر الجن يا جن وجماغلو والإنس أني أدم الدين جماغلو ألم يأتكم رسل يلا كيرو منا أو موا منكم كمين أو يرودوي يقصون آياتي لمجمعكم باركيرو برارة مدين الله وبينك آيو كلام عليكم أوغا وينذرونكم ka au babali لقاء يومكم aga donga benyonye هذا nindoi قالوا uko شهدنا an shiriyara على أنفسنا an yireuga وغرتهم الحياة nyina ma yu marsa الدنيا no nyina ma kunta la surunye وشهدوا ushiriyara على أنفسهم yireuga أنهم gafulu كانوا ukira كافرين kafiruye ذلك ay shedayin fuka taga saka bari wa ushiriyara ni minye fingelonte forola ushiriyara ni kiraw kalasili flana ushiriyara nu yeru ka kafiriye nam ni foku ni minye nga wajunai ananga njugodo nam ذلك ago minyoy ألم يكن ربك kafu imma make مالك القرى dugu halaki baye ظلم nindo nin zamye وأهلها kasuru dugu ndungeo غافلون nyina mbawdo ودرجات nam ikado kabo abake de kasuru bakalama wali kullin darajatun daraja chama me barakelaw bela jelenye sarabe مما kamini fenna عملوا niyo bara nyumani jumala وما ربك mama ke بغافل mbaye عما kabo femma يعملون nube ubara وربك imma الغني ale de kari bae ka baga dambe nuka batu bela jelimma ذو رحمة ale de hine dunge إن يشاء na ya ja يذهبكم abi aula ta ga bo inno يستخلف ما abi fenno robla من بعدكم au temenengo يشاء na yo kanu كما komina buchugumi أنشأكم na ya auda من ذرية قوم kamine mo bogoluna آخرين mo berewe إنما temi توعدون nubika aulaidu laka min qiyamah kunyula لآت wallahi na ba'du وما أنتم diga baba minye abina de
aw make معجزين ni ala kenyembaw ye قل afo يا ya قوم nga maw اعملوا ay barake على aga مكانتكم la la yaga إني ne عامل barake la de nye وسوف soni abina don من abina mo de don تكون عاقبة tu الدار laban beke oti lama bulu min tanendo إنه lara sunyuma minake min da bidon innahu konye لا يفلح الظالمون doni gele de ni yoro de وجعلوا نسيبا yin yoro ke لله ala maganga wi ala minake ni yoro ke ala مما kamini fenna ni ala yoda kamini senege fenna والأنعام ani baunna وقالوا ugo هذا ha bidodi fandawma ani misigem ani ka dodi uka boluma bagalu go هذا ni لله nimbe alai بزعمهم uga kuma langulun foy وهذا ni لشركائنا nimbanye nyamboluwe فما femi كان no kera لشركائهم luga jinyamboluwe فلا يصل oti ubaraji tise إلى الله kada ala famfe وما femi كان no kera لله walma oti se sage ni kaf eminyi oluga jinyambolu tai no do bina ala tala wo takabwala jinyambolu ka di uka bolu nga ala ka niro no do bina ujinyambolu niro la wo to la fem manake ala ye obise jinyon numa nam fala sillallah fem manake ujinyon nunye utise alama fem manake ala ye obise ujinyon numa mana we ko nge ngutika clean ala we jinyon ta fande giriya katime ala ta fanga sa ama fenjana yakumuna وما كان ha وما femi كان no kera لله alaye وهو oh يصل obise شركائهم katu jinyon numa ساما fenjana nubo giri وكذلك umasile joana زين chaman jinyon boli ye masirli kaye المشركين kamini flanga fula قتل أولادهم dengu nyana ma fagalila يردوهم yala saunu halage وليلبسوا kanyagamilige عليهم uga uga dinala ولو شاء الله na gunya alaja ما فعلوا kundina dem fagangere فذرهم ekuto enno ani femi يفترون no wongalontige وقالوا ma dem faga akana gere medem chejade ma don dade ma beta beli manandanya qalu ko هذه أنعام ni ni baunde وحرث ani senege fen حجر aharamuledo لا يطعمها ma siti adun إلا من ko mo'minu شاء na nyo kanu minu bo janto anga alawla ne bulu awa kirmal bagawi nuga kuma langolon foye وأنعام olugu medumun dun ga bon hakilima ani ban حرمت ظهورها yolu ko yeli ne haram ya وأنعام ani ban لا يذكرون اسم uti الله ala tofo to عليها kandigeliga افتراعا be bolu de tofo galondigela عليه alaga wala yo daga oluye فيجزيهم ala busara بما ni fenye كانوا nu kera يفترون nu bara وقالوا uko ما femi في بطون هذه الأنعام ebe ni mbaga nunu ngonnana خالصة baaminu nu saibatu nunye ani bahiratu nunye o kala silendo daga lendo لذكورنا an ga cema unye ومحرم na asogo duni haramalembe على أزواجنا an musoga وإن يكن ميتا na kera jifa de وهم muso nu cewu شركاء jenyondo wala فيجزيهم ala bu sara oga magangudu inna إنه igado ala حكيم masakiri benendo aga barala عليم dongela do naga damveunye خسر الذين abadi mawjigi warula de قتلوا أولادهم minunye udem faga وهم nalomaya goson ka ide muso nyanama do dingela ka datu wadala agulu ulu kera nalomaya de uperla na nu udem fa nalomaya na megen doni
يفين حرام يا ni ala yu gere sege la galon tigila ya dalala abadu filila umake ma kana lewnye ala de masai na ina o sindi minum bezele bedugologa ani benze undana bezrew ani ndamaru والنخلة عند مردا أني تنقفون على كون نجير دم فل من يونغو أي رزق أني كرنادي أدو بلو بول من يونفي قادم بول من يونفي داملا أدو منيجي كمنا جردنا أدينا أكا جاكدي أتكلي دوننا مني جاكابو فيني أبي جاكادولا نام أكنا دندمي يكادو على لا يفعل مسرفين على تدندمي باوفي كدندم تقو أمانة لا يدي كوشيلا نام نام سادو أي هذا ثابت بن قيس عليه ندمر جوك مدورك مبالي بلو عيبتلا عمال تكلين دو أكسمو بلو أكانوكي فمغانا دو تسمو بلو نام وامولة عليه دونين دلاندا من الأنعام كميني سكونو باونا وفرشا وين يغميوي أني بغان دو فين كلوا بغان ميزوي أنكو أو ما يدومنيجي مما كمين فينا رزقكم الله على أو جريسكولا ولا تتبعوا خطوات الشيطان كان الشيطان كسر أو بدوري إنه شيطان لكم عدو جودو أو مبين أكاجو يا بانغاليدو 8 أزواج أي نوني سيغين دا من الضأن 2 أي فلادا كمين سغالا من المعز 2 قل ومن المعز سنين أي فلادا كمين بالا نوي چين مسوي قل مولا من كفون حرام لبغوي الذكرين حرما يلا يچمان فلادا حرام يا كمين سغاني بالا الأنثيين ولا مسلمان فلادا حرام يا كمين ولا أما ولا يفند حرام يا استملت أرحام الأنثيين مسلمان فلادين سوية تاليجي علي وكان نبئوني أي جباريا بعلم ندوني إن كنتم ناوكرا شنفلاوي من اللبن 2 على إفلادا كمين يوملا من البقر 2 أي إفلادا كمين مسجانا قل إكافو الذكرين حرما أي شمان فلان حرام يوا الأنثيين ولا مسلمان فلان أما والما يفند حرام يا استملت أرحام الأنثيين مسلمان فلان كدين سوية تاليجي علي وكان كنتم ولا أوكرا دي شهداء هذا رباوي تمامي وصاكم الله ni alay aw nyamariya هذا ni haramelenye ومن masidi enno أولم min gando ninga bo ممن kateme mogoga افترى كذبا no engalon tige الله ka dalala يدل الناس yela tana mogula fili بغير علم na mageni doniye إن الله Allah taala لا يهدي القوم alati mogukanda الظالمين ni doni gelawi قل wala mine kafu ma لا أجد محرما ni de haramu fen suru فيما fenna أوحي nuyu wayi إلي kanamma على طائم dumuni gelaga يدعمه na bodun إلا أن يكون Kuna kira ميتة jifade أو دما wala jolide مسفوحا ni osenene do أو لام خنزير wala jefali sogode فإنه okoni رجس oye sofede فسقا wala na kira ka e fasgade إلا nuyu gangoroda غير الله ala tanaye في niwe ومن momi اضطر nuya tigi degu غير باغ ya ni bagabanti danado wala ya dalen danado فإن ربك imma غفور ya fa ba'du رحيم hine ba'du jifadunina
وحرمنا كل ذي زفر أن سنين دنجي بلا جلي حرام يا الذين موغا هادوا من يهودي أرى من البقر من سنون فرلين دي كم يغنقون من سين بدلال مهجلين كم يغمي أني كنو سغنين زفر مدلين دكولو نعم من أنت فافدلين لبدون ومن البقر نعم أني حرام لجي نعم ومن البقر كمين مثلا والغنم أني باغونا حرمنا شهومهما أنيو أغفر كنو كين فurkanje anyo haram ya uga furkanje kem bi furga nam illa ma bu bemi amalat suruma nu fargolo ko ganaw yo odoni tiara wal man nugu dem wal ma femi no nyamina ni koloye vendola agomi nyoye jazainahum anye usara nuga bagamaye an an ce falaude no hingalon digiya nam faqul igafo rabbukum amma zuramati fi ذلك كذا وفي ذلك بل لم يطرأ تحريم إلا بعد موسى أتي إبراهيم كشرع له إنما حرم على نفسه بالخصوص اللبلة من أجل شفائه من ريح النسر نعم نوين قالوا تجيا إكافو ربكم أو ما زرامة هنا دعيدو واسعة نو يرواليدو ولا يرد بأسه وتاعا نياغدا سجن عن قوم على كلا ذاب أو توسك قبل مغوما المجرمين جنوب جلاوي يقول الذين ما بنافو أشركوا ما منهم فلان كفرا لو شاء الله ناكن يا لجا أشركنا أن كنتنا فلان كفيا آباؤنا ولا أنفاو ولا حرمنا أن كنتنا حرام لجي من شيء وإلا ذلك وچو أنقلون تجالين أنقلون جوالا كذب الذين ما أنقلون تجارا ننقلوني حتى فتمامي ذاقوا بأسنا بي أنقل يانقدنني قل إغافو ما هل من علم يلا دوني بيوا عندكم أو يرو كفو على جناني فلان كفياي وتخرجوا أكو دوني لابو أو ين إن تتبعون أو دفوي بدو إلا الظن كو بسجادي وإن أنتم أو مجي إلا تخرجون فابين كالون تيجي إغافو ما ولله الحجة دلو على دي البالغة ni o dana seledo adafaledo ولو شاء ni ala kunya ko kana kanu لهداكم agumbe au kana أجمعين abela jele قل afo هلم شهداء aga shede unati الذين shede minu يشهدون no mi shede ya أن الله kafo ala حرم هذا ay au kani haram ya fin haram ya إن شهدوا no shede ya فلا تشهد ere kana shede ya معهم kafara uga ولا تتبع أهواء الذين igana mauni dungu badu كذبوا minun galon tugiyara بآياتنا nanga ayawi والذين nimma minu لا يؤمنون nolu deli manaya بالآخرة nillaharai وهم kulu يعدلون ulubi bolu dakenye بربهم numai قل olamine kafo تعالوا aina أتل ما ngafin kala حرم ربكم ni amayo haram ya عليكم auka ألا تشركوا aywa ala fi minu haram ya aina nganye fawi haram ko man gonde haram ko ni aga gelende kuma na farawi begi jandola igana do haramula nam ألا تشركوا شيئا afulu aga na foye flanga fiya ni alai fulu aga ala kelim pew de batu aga na foye fara alaka aga na biladu sukuna ko puissance werbenno ni obis moy bobolo ka kodoke na makena alai aga no biladu sukuna aya biladu sukuna wakati be ko sebe ala kelim pewde flanan dala wa aga na biladu sukuna ko batu nonia do bisikata
kadi ala ka danfe doma batu bela jelen bita kadi Allah tabaraka wa ta'ala kelen bewde ibe kantigel ke ni ala togode ni be dafalil ke ibe dafalil ke ala de o koroj may ni ala ye nin jeneya ni ala ye nin dinema dafo ni ala ye nin dinema ni ala ye nin dinema ne be bonya do di misiginew ma be bonya do di ngaramo ma be bonya do di dongelaw ma mo bonya atafa angado bonya mi da fami fi angando angambe de dafali bi ke iniminchi o kantigelin fana de bina nin kantige mina ke dengundi de mina ke awa domba do mauludu do awa sali do awa dunande na mina kantiga ye non ta fante me kantigeli mbike ni jon tokoy o ala kelen pewdi kana kantigeli ke ni toko chie ne la tokote et puis ala toko ti faraga de ay toko foy ti faraga ibida ala toko pel kelen bewde ta toko re faraga o chogele de la ibi sujudu bi ala kelen bewde sujudu bi foye ne la ti batu nona to bela jele ibo benyisi ala kelen bewde ma ya fe jobe puissance sebe masa kelen bemi o yala di bon igana ala ni yoro an ala kelen ran commune ibo luto ala bolo kana damfen fara ala ga o yoro nona aw oyi tawhidi mana kana fen fara ala ga wodi ko nyere bela jilen baju ne fen fara ala ga dron la batana malu tiga barato bela jile habibi nafati ga barato sila nam bil walidaini nam sura ta'ala abiga minu feyano ni yen kelengelen ke anga adamadiyan valeri almanawiya ulli bi binaye maqawamatul hayati ruhiya note dumuni minu hayatu qiwamul hayati almadiya ni haramelin tokani ni haramelin obe maqawimatul hayati arruhiya adamadiyan valeri ina alache wala نعم واللداء القرآن هنا يأخذ لفظ تعال بفهم أعمق من مجرد الإقبال على كوين يسمى إمام بافي كجرنا أن يسمى أكنا في باتو ننتي أنكلين باتو أكنا في فرانكا نعم بالوالدين أكنا بانغ مفلاما إحسانا يما يلا إفاني با ibu bonya ibi nya uma ibi kono je uye ibu balo nisebi ibi hinula ibu makarimina ibu ko nyana makan alni asru sikati minawdo lugi kata sikati sangana duma idlo minawdo ibu ka nugo ka dlo songo diba duma alni kafiru do ibu balo jafamu balo mina ebadu nuko erika kafira sa wala ma erika lomi ay la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khalq ala tadibu lutaji be ala tadakuru tatweno me kanake danga de ni jara danga de hali banga kafiri biga sawe ka tasma sima ibi ala ko be foyto soroble nam ala isune da sakarte me ka beto nismi sikarte mi kasu jana ala taqtulu al ni sikarte mi na bi kerefe ibi ma bola nata ni mi jogo na bi kasu jana sikarte mi na bi kerefe buli ga ba kerefe nata bi kasu jana nam ala taqtulu awladakum aga na den fa min imlaqin fandan yi sranye kama nanu narzuqukum an de ba gersege wa iyyahum ayaw ولا تقربوا الفواحش
dika fogo denw bi caya kana gede ka pigiri a pilli ta ko denw je kan jema ka denw jema bo denw ganna caya o ka musaka non ni yo fodron idona jahiliya ka hakilla kono voilà ka fereke den min ga ɲanamaya sabatilen don den wele kana na sinti ka tɔɔrɔ se o ma teliya la mana kuma lasurunya la o furakɛli suguyaw bi bɛn bana furakɛli sira kan bana b'i la mana i ka ɲanamaya i siran i ka ɲanamaya kɔrɔ kɔ n'i ye den wɛrɛ wele dɔrɔn n'ala fari ka bisa wala n'a ɲɔgɔnna den ninnu kɛra ni opération de ye wala n'a ɲɔgɔnna ni bana furakɛli dɔn o bi bɛn nka n'o tɛ ni hakilila wɛrɛ de dɔrɔn sariya tɛ jɛn n'a ye nam a kana gere ko cɛjugu ma fɛn min n'o bangena damina la ani fɛn min n'o dogora mana kɛnɛkantan a n'a dogolen fɛn fɛn n'a cɛ ka jugu fɛn fɛn n'a haramalen don a yɔrɔ ma bɔ a yɔrɔ ma janya o bɛɛ lajɛlen na a kana ni faga ni min ni ala y'a faga ale haramuya ko ni hakɛ de tabiru sara ani awa murtili hadili ani awa ma furuba ka farala bɔnni n'o tɛ ka ni faga o fana ti bɛn nam aka o fɔlen o ala ye aw ɲamariya n'a ye a dɔw la o a na hakili sɔrɔ a kana gɛrɛ yatimɛ den ka nafolo ma fo ni gɛrɛ cogo de o gɛrɛ cogo in n'o jogo in de ka ɲi jogo ɲuman ale lahala ɲuman i se ka gɛrɛ yatimɛ den ka nafolo ma n'o de ye hatta yabluwa wa yatimɛ den ka se a ka sɛmɛ kelen ma n'o ye baliguya ye k'a ni kodɔn a ye morila sumaliw dafa ani balazana peseliw ni tilenya ye a kana don nagasi ka b'a la sumalikɛla baara b'i bolo de baara b'i bolo kiyama sigisigili sumali yɔrɔ la tor maa caman bɛ degun sɔrɔ de sumalikɛla don o ko a ka fɔ la ilaha illallah ni bɔtɔ la a ko lisanu limizan ala lisani ko balaze nengun ko dalen bɛ egi balaze nengun de egi ye ko dalen bɛ ale nengun kan a y'a sɔrɔ ale ka balaze a tilennen kun tɛ a kelen bɛ k'a régler de k'a régler n'i y'a régler régler ni haramelen don dɛ a tɛ kilo di ni kilo ye garamu 1000 ayi ale bɛ garamu 900 ani 50 a b'o de di a tɛ haramelen nam o tɛ nin garaba fo a seko de la duguso fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a mɛtɛrɛ hakɛ sɛbɛnnen b'a kan hali fini u b'a yaari sɛbɛn u b'a mɛtɛrɛ sɛbɛn i b'a sɔrɔ yaari ka dɔgɔ ni mɛtɛrɛ ye dɔɔnin a t'a bɔ donc u b'a bɛɛ sɛbɛn n'u ko 100 yaari kan'a miiri k'o ye 100 mɛtɛrɛ ye dɛ a t'o bɔ voilà o tɛ baasi ye quoi n'a y'a sɛbɛn dɔrɔn o banna ni min don kɔni i b'o sɛbɛn nam n'aw kumana a ye tilen hali ni a bɛ ka kuma min fɔ min ye wala min kan hali n'o tigi kɛra surunya dunke w'aw fo a ye dafali kɛ ni ala ka layidu ye a ka o ala ye aw ɲamariya n'a ye a dɔw la aw ana waaju n'a ye ana k'a dɔn nin wasika in de ye ne ka siratigɛ ye halakaw ni ma n'a tilennen don a ye tugu a ko a kana siratigɛw bato o bɛ carin cari n'aw ye ka bɔ ala ka siratigɛ jɛlen ma sira jɛlen min na ɲaami tɛ min na birisa tɛ min na a y'o minan de kira sallallahu alaihi wasallam don do a ye tiiri dɔ tiiri
tiri jangele ka tiri misandu farafara ka bakini an fanfe ani nume an fanfe ako قال هذه سبل ako ni sira bakele ni sira nu منها الشيطان ikado shaytan be welelige يدعون nin kelengele na bela jelenga ثم قرأ هذه الآية limi chogodo sira faraka cha shaytan bitane nyamana nam ثم قرأ هذه الآية asulaga ni ayayin ayinin kalam aya buruda cimanjela akoni ndi alaka sirai nam zalikum agao wasaqum ala au nya mariya nai la'allakum adola au ana siran alani thumma kasagi atayna Musa al-kitaba ani kitabu di Musa ma tawaman nema dafalanye allazi nema dafalanye mofenga hadha ne ayo nya ni joli ay joli minya ni alaka kuma gaye wa tawsilan ala yo kado dama ani faramazalla kulli shay'in tembela jelenye wa hudan ani kana wa rahmatan ani hine la'allahum adola bani israel gawo yu'minuna ona limaniya wa rabbihim nu maga benyonya hadha min qur'anai kitabun kitabu do anzalna anyi kitabu injigi mubarakun abarkale do wattabi'u ay tugako wattaqu akasran kafiranye la'allakum adola au turhamun unawina taqulu akana nafo innama unzila al-kitab anya jiginde au arabu kana nafo kuye kitabu jiginde ala ta'ifatayn jama kulu filaga yahudi au ni nasarau min qawlina kago aunye angera ninambaye kabuka kalama aw taqulu walma kana nafo anna nagunya suru an al-kitab niye kitabu jigi anga lakunna angumbike angana nembe minhum kateme uluga arja'akum abade dallo bangalen nanauma rabbikum kabo aumaro hudan ani kana wa rahmatun ani hine faman ma sitenno azlam min gando ninga bo mimman kateme moga kazzaba no ngalon tigiyara ayatillah ni alaga ayawi wa saddaqa na yi bilema gaban min gabama abani ya gabama wajiban min mo sara no lubu banamini kabanga ayawma la zama la jugmanna ni fen sawiye nu keda we banamini ninge ude foi makono ko malika ukana huma wali makana huma wal ma imaka ayadu kana huma dummi ni maka ayadu bina mitle boli etle bife la yanfa'u nafsan imanuha ninga liman atana fa ninni gumage na liman yara kagonu nunye wal manahi mambara aga liman yala afo aw gama gonu nige aw nyama gonu ni bawde nam maminu farraqu dinahum nuga dina farafara wakanu nukera jamakulu yasa emake minhum kamilula shay'in foila innama amruhum luga kunye ila Allah bigada Allah ta'ala dima thumma kasagin yunabbi'uhum alabu kibaruya bima ni fenye nukera nubo bara mami no tigi nana ni nyumanye kumi la ilaha illallah anyogon dambaye mami no nana ni jugumanye uta sara pa nyogonde olu utun tonyo afo konne nema inganda kada sira tegema min tlenendo dinae no tlenedo ibrahima ka dina do dina milale do amage langa fude ekafu neka sali aninga batu aninga nyanamaya
aninga saya bebe ala de dambe undaba madu jenyogonte aye uyenne nyamara ni tauhidinde nere salama foloye afo yala nebe mag abu Allah abu rabban yala nebe manyini wa ala tanala nebe batu fenyi ni min diala yi kasur ala ale de bembela jelen laba mai ni shite junubu bara ko o degumba eredega junubu donna ti donninge ni werega junubu donna kasagi au sagnoro mi gada o madima abi au kibaruya ni fenyi na au kera na bi fonyogongo ola ala de masai na e au ke na robilawi dugo gologa no robilawi wara baba da kun ga udugurda do samve daraja manye yala sana au korobo penna na o dia o mabina min jala imma agaya ngadaga teli ala alain wallahi ya fa badu limana joyi hini badu nuye sallallahu alaihi wa sallam.